balima ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma bi o de ye ko Mali kɔni ye premier ministre kura sɔrɔ sibiri tɛmɛnen o premier ministre ni o ye ministre bɛɛ ka ɲɛmaaba ye ale kɔni tɔgɔ de ye Abdulaye Idrissa Mayiga ni maa kɔfɔlen kɔni tun ye ministre min tun bɛ sɔrɔsiw ni sɔrɔsi kɔrɔw ka ko ale ni kɛlɛko kunna o ministre in n'a bɛ f'o ma ko o ministre so in n'a bɛ f'o ma ko ministère de la défense o kɔni o de tun bɛ Abdulaye Idrissa Mayiga bolo ale bɔra o de la ni ka kɛ premier ministre kura ye premier ministre min bɛna kɛ naaninan de ye IBK ni o ye an ka jamana ɲɛmaa ale ka présidence la Modibo Keyita tɛmɛnen kɔfɛ o kɔni o premier ministre kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni k'ale bɔra parti min bɛ pouvoir la ni o ye RPM ye o dankan fɔlɔ o de ye o président dankan fɔlɔ o de ye Abdulaye Idrissa Mayiga ye ale kɔni nana ka bɛn waati ma waati min gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ k'a d'a kan gɛlɛya caman bɛ lakanako koɲɛw fɛ ale ni jamanadenw yɛrɛ caman bɛ u diminen don nin waati in na k'a d'a kan ko olu kɔni ma jɔ ni olu ka situation ye cogo si la ko k'a d'a kan ko gɛlɛya b'olu kan o gɛlɛya dɔw ye grève ni o ye baarabila kudayi minnu bɛ sen na nin waati in na dɔgɔtɔrɔ kunda ale ni maître kunda nin waati in na o kɔni gɛlɛyalen bɛ wa lakanabaliya fana bɛ yen min ye an ka kɔrɔnfɛla fanfɛla ninnu ye misaliyara hali sibiri tɛmɛnen min yɛrɛ premier ministre kura in nana ale kɔni o bɛnna ni mɔgɔ fagali dɔ ye min kɛra Gargando Tombouctou mara la mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna de sara o ko in na o kɔni o ko in kɔni gɛlɛyalenba de bɛ nin waati in na nka premier ministre kura in kɔni ko k'ale bɛna ko bɛɛ kɛ walasa ka se ka maliyɛnw bɛɛ sen don ale ka nin baara in na walasa nin ko ninnu bɛɛ bɛ se ka sabati cogoya min na o hukumu kɔnɔna la premier ministre in kɛlen k'a ka sugandili mɛn a kɔni bɔra ka se parti minnu bɛ fanga dɛmɛ olu fan fɛ ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ olu nɔfɛ ale ni parti minnu fɛnɛ parti minnu ye fanga sinamatɔw ye olu fɛnɛ fan fɛ a taara olu fɛnɛ fɛ yen olu ka ɲɛmaaba ni o ye Soumaïla Cissé a n'olu bɛɛ kumana walasa ko ale kɔni bɛna premier ministre min daminɛ sisan ko o ka se ka kɛ maliyɛnw bɛɛ fɛla ye o kɔni o kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi aw ni ce aw ka tulomajɔ la.